Balimaw, aw ni yakuma. Ne bɛ aw bɛɛ kelen kelen fo ani ka aw ka lamɛnni ani aw ka filɛli, n bɛ o fana fo. N y'a dɔn ko bi an bɛ don min na, an bɛ anw yɛrɛ ɲininka fɛn caman ko la. An ka ɲɛnamaya yɛrɛ taabolo, tuma dɔw la a bɛ an kamana gan, tuma dɔw la an bɛ mɔgɔ wɛrɛw ka ɲɛnamaya filɛ, an bɛ ɲɛbɔ o fana fɛ. Nka o bɛɛ n'a ta, ne bɛ fɛ an ka hakili jagabɔ fɛn dɔ la bi. O ye mun ye? An bɛ an ka teriw ɲɛna tɔmɔ cogo di? An ka teriw ɲɛna tɔmɔni kɔnɔ, fɛn caman b'a la. Teri ɲumanw, an kan ka olu ɲɛna tɔmɔ cogo di? Ne yɛrɛ ka jate la, min tɛ teri ɲuman ye, o yɛrɛ tɛ i teri ye. Nka mɔgɔ caman b'a fɔ teriw bɛ ne bolo, teriw caman, hali olu yɛrɛ t'a dan dɔn. I k'a dɔn k'a fɔ ko a caman bɛ yen, olu tɛ i fɛ dɛ. O de kosɔn ne bɛ kuma bi teri sɛbɛ ko la, teri ɲuman ko la, an bɛ se ka min ɲɛna tɔmɔ, an ni min bɛ se ka ɲɛnamaya sigi kɛ ɲɔgɔn fɛ. O la, teri ɲuman, adamaden bɛɛ ka kan ka mɔgɔ sɔrɔ a bɛ se ka a ka degun fɔ mɔgɔ min ye, a bɛ se ka a ka nisɔndiya tila ni adamaden tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. O ka ɲi adamaden ma kosɛbɛ, o ka ɲi an ka ɲɛnamaya ma kosɛbɛ. O la, an ka kan ka teri sɔrɔ ani an ka kan ka an ka teriw ɲɛnatɔmɔ cogo dɔn. Ni a ɲɛnatɔmɔ cogo ma ɲɛ, i b'a ye k'a fɔ ko ɲɛnamaya tɔ ko tɔ tɛ ɲɛ. O de kosɔn teri ɲuman, o ye teri mɔgɔ ye, mɔgɔ min bɛ i ka degun dɔn, mɔgɔ min bɛ se ka i bilasira, mɔgɔ min bɛ i bɛ hɛrɛ la o, i bɛ tɔɔrɔ la o, a bɛ se ka kɛ i kɛrɛfɛ, a bɛ se ka i ɲɛ minɛ. O de ye teri ye, o de ye teri ɲuman ye. An kan ka miiri o ɲɔgɔnna teriw ko la, mɔgɔ minnu bɛ na i ka hɛrɛ dɔn na, a bɛ i ka hɛrɛ cogo dun, a bɛ i ka hɛrɛ nafa dun, nka ni i ye i degunna, a bɛ kɔ don, o tɛ teri ye. Fɛn o fɛn minnu bɛ na o hukumu kɔnɔ, olu tɛ teri ye. O de kosɔn ne ye kuma min sɔrɔ Ala ka kuma la, o ye Bibile senuma de ye. O Bibile senuma kɔnɔ, a sɛbɛnnen bɛ cogo di? I bɛ Samuyɛli kitabu a lɛtiri fɔlɔ, sura 20, verset 17, a sɛbɛnnen bɛ yen ko Zonatan ye layidu ta Dawuda ye ko kura u cɛ kanuya kosɔn, sabu a tun b'a kanu i ko a yɛrɛ ni. Balimaw, Zonatan tun bɛ Dawuda kanu i ko a yɛrɛ. O de ye kanuya ye, o de ye teri sɛbɛ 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 de ye. A kun b'a kanu, a kun b'a mago ɲɛ. O de kosɔn Jonathan fa Sayulu kun b'a fɛ k'a faga tuma min na, a wulila ka taa Dawuda sɛgɛrɛ ani k'a fɔ a ye: ne fa b'a fɛ ka i faga, i ka i yɛrɛ ɲini. A tun b'a kanu i n'a fɔ a b'a yɛrɛ kanu cogo min na. O de ye teri ye. Terimaw kan ka ɲɔgɔn kanu nin cogoya de la. Teri sɛbɛ bɛ dɔn o de fɛ. N'i degunna don min na, n'i bɛ tɔɔrɔ la don min na, n'i ka cogo man ɲi don min na, teri min bɛ kɛ i kɛrɛfɛ, min bɛ se ka i lawuli, o de ye i ka teri sɛbɛ ye. Ne bɛ anw hakili sama o de la. O de kosɔn Yesu ye nin fɔ k'a to dugukolo kan, a ko: ne ye teri sɛbɛ de ye. Ale ye teri sɛbɛ de ye min tɛ a ta bila, min t'a teriw bila degun waati kɔnɔ. A ye fɔ ka taa a ni di a teriw kosɔn, walisa olu minnu halakilen don, olu ka se ka don Ala ka nɛɛma kɔnɔ. Ne bɛ i wele o la, ne bɛ i wele o la, i ka miiri: yala teri bɛ i bolo wa? Mɔgɔ minnu bɛ i kɛrɛfɛ, ni u bɛ wele ko i teriw, tiɲɛ don i teri don wa? N'i ye nin kow bɛɛ sɛgɛsɛgɛ, nafa jumɛn de bɛ u fɛ? Yala u teriw don wa? Yala teri ɲumanw don wa? Yala u bɛ miiri e ka nafa ko la wa? Yala u bɛ miiri aw ka nafa ko la wa? Balimaw, miiri a la kosɛbɛ, i hakili jagabɔ. Ala ka duba ye.